Eh bébé, Sini de repos. Sini de le 14 février. Sini on est le 14 février. Il dit d'aller. Adara tu l'as. Et ma faut au robot drum là. Ah oh. Mimi fille a on a Sini Saint-Valentin. Moi de ba on ta on a la digi. Hein? Eh Allah, abi jasa. Il dit là quand ko ni weska ma be kele. Fiu. Ni won men dit jasa, il a cadeau be, ni cadeau ni ma bari ki wallahi. A to tin sa bon. Mna ta ku do sigi singa. Ah. Sa mi Sini. Jan Sini che. Ouais. Amba ke. Il dit là. Hani nenga cadeau ko la dai. War ko ni jo folo. Ama ne wele ka ko do sigi singa fele. Johnny na fana ngamba ninga wele ka kudo usisi nga Jan Sini che. Wa nere man nga ni mo do chogo dini to ko jumai. Abake bara yo. Awo afle. Allô? Oui, bébé maniga ça va? Oui, ça va. Bashte ire do. Wole nyana fi bari benina. Ire fana timo ko wole doni, ha? Ah ok, ne fais qui? Ne fais qui? Et puis, ni mi et puis trop fou, il n'y a film pas de vena. Il est soit. Ah d'accord, problème. T'as la mena sans yamé. D'accord, quand ben son mena. Hey. Amo kado war mena sa. Kabega kado farman basai. Niko na maninga mena. Hey, ça va? Une fois ça. Ah, ici. Tranquille. Il faut essayer de et elle est ouais, tranquille. Et elle est connue. Il était un bon mola, il était mon goût, le fond, mon gars, n'a pas mon goût qui est roulé. Ah, ok. Aïe, ça, quand on trouve maman, ça doit être calmé, c'est dégueulasse. Comment on est la fille là? Il a l'oeil, il a fait un mail, il a dossé un atelier. Oh, et puis, ben, elle a ça. Et puis, mais n'a ah, elle est essayé là. Ka doba ila bulla ka karan toju neti so abenya na bosa chéri nibo ita rugo shi ko bien le 13 ya nka longue le 13 elle ka pour ça bien le 13 février ah oh logiquement chini le 14 février ni sinigala le 14 février muni yo kani ile ke kawaisa chini 14 février moi c'est Valentin. Ah, ok. Ay fene ay la ko bla sha ka shaya. O da ma fetia. En fait, il y a du marqué, ni ma connaît pas donc. Il s'est mis de semaine dernière. Ne te faut adonner. Allah, chérie. Semaine dernière, elle ne fait que ne kadi Wa ere kadi donc semaine dernière, elle ne fait de jara de no ma. Mo homni mo kadi no way. Mo kanu me no to so. Shinyo mo ka fetidi. O bi bo aptere suro na be e be kanu no kene, ne be kanu no ke Ma abi bo mo so ba la be ba o to feti apta du ko apta ya la kla ka sei. O ya ko do ne kwa jara no mo kan do. Oh, c'est ça. Ni le na kumba de no. C'est ça. Ni kanga ka ke oh, et ta connecté au don, comme les gars qui ont été nés en la baie. Nous me faisons voir don de massa. Quel est le développement de Charlie Fassay? Oh, il est animé for tantôt le 14 février, qu'on les camions il a fêté dit. On est 14 février, au cours les aïra ka foko kanté no blum. Kabanchugodi. Aïra au donc le nimi ta tantôt 14 février, qu'on les fêté dit. On est le 14 février temela. On les aïra la ka foko kanté no. Obisi kabanchugodi. Abone abu 14 février au don tan don to ta dégré. Suna disi ka bansa obisi ka bancha. Ah, ouais, lo ba ne fait me fia. Elle a Saint-Valentin. N'était Saint-Valentin donc ntalo Saint-Valentin font fait d'intalo. Moto le ba ntalo. Mobilito le ba ntalo. Duto le ba ntalo. On n'était se fait l'ante féminin. Hera yako wa ntalo bona yako wa ntalo. Ndado ayibra feti ni rekere ko minga mante foi ba ko. On mo te fait un fait donc féminin. Il m'a te qui c'est ndoro. Anu yera fe no maningala anti sans no ne fe sunu no anu bolo du no rotie don do kanu nyoma no nyoto do fetidi
Adi se don kelen ta to jumɛn ko kɛ fɛti don n'o don kelen tɛmɛna kɔrɔ le y'a yira la k'a fɔ ko kanu tɛmɛnen i ka n'o kuma kelen de fɔ ɲɛna an wura i ka ne fɛ ka tɛrɛ donso de ni n bamuso ka ko dɔ kɛ n'o k'a nisɔndiya a nisɔndiyalen ni se wulila dɔrɔn a di yɛlɛ k'a di wa kungo kɔnɔ sisan nɔ a da la marifa ta k'a da kan na k'a wa kungo kɔnɔ k'a fɔ n bamuso ɲɛna k'a don sama ni mangalani kelen na a di wa ka mangalani faga kana n'a ye an bɛɛ lajɛlen di so jeni o don ka so ɲuman an bɛɛ lajɛlen an bɛna fɛti kɛ an kɔntannen o dunno tɛ don o don le fɛti di mɛ a bɛna don kelen ta ko fɛti a kɛlen a la o ko nin ne sen t'o rɔ e sen t'a la ne sen t'o rɔ fasa ye o m'a fɛ k'i tɛ wari di ne ma wari di ko tɛ o n'a y'i kɔnɔ la ko wari di ko le bɛ le 14 février ni o to yen nɔ o ye tɛmɛ n'o tɛmɛlen don wɛrɛ ile ni ne an ti fɛrɛ kɛ an t'an ka fɛti kɛ a di ja diɲɛ don o don o fɛti le o di o ne bɛ fɛ an ka kɛ sini de don o ma i tɛ wa i di sa ne ko i bɛ wari di ko i t'a di dɛ nin ko in na ne tɛ se wari di la e t'a di nin ko in na kɔni tɛ se wari la barisa n tɛ fɛn o fɛn dɔn n sen tɛ don i tɛ wari di n'i tɛ wari di k'an ta parce que ne hakili la k'e tun bɛ ne fɛ n'i tɛ ne fɛ de a ka ɲi i tɛ wari di a ka ɲi i ka wari ta ale le o di ne yɛrɛ hakili la n k'e tɛrɛ ne fɛ nka ile tɛ ne fɛ ile ye le 14 février le fɛ a ye la Saint Valentin ko nin tɛ a y'a bolo n sen tɛ donna rɔ a ba que ne tɛ fɛti o fɛti dɔn n tɛ donna rɔ fɛn o fɛn y'a kɔlɔn n t'a dɔn dutɔ le b'a mɔtɔ le b'a mobilitɔ le b'a n t'a dɔn i bɛna n da ta k'o don kuma rɔ ten tɔ n tɛ fɛn min dɔn ko n ye n sen don rɔ n tɛ donna rɔ ayiwa i la fɛn kɛ n'a la 14 février banna i la kanu bannen n'o di mɔrɔnkolon ninnu ile t'a fɔ k'i natɔ wari ɲini na dɛ i y'a fɔ la de k'i natɔ ko ne duma ye a donna t'a bolo ne duma t'i ye dɛ 14 février le duma ye karamɔgɔ an tɛ yen alhamdulilah karamɔgɔ ne yɛrɛ tun b'a la ka taa kɛ de f'i ye awɔ o ka di karamɔgɔ a ka di alhamdulilah i b'a dɔn problème dɔ de tun na ne ka sisan awɔ ne kun na ni lajɛ di n'a sɔrɔla i bɛ se ka ɲini ma ka 6000 juru don na yanni tile fila ni na kɛ n b'i tuntun k'a d'i ma baasi t'o la komi warimugu maralen tɛ ne yɛrɛ bolo nka ne taara n ka pension ta ne bɛ dɔ de bɔ k'o bila nasɔngɔ kama ni ala sɔnna a ma 12000 y'o ye 6000 n b'o bɔ a la k'o d'i ma i k'i yɛrɛ sutura n'o ye ni ala ka jɛ ye karamɔgɔ ni ala sɔnna n b'i jɛlɛya kan tuntun tile filanin na ka na a wari in segin aw bɛ diya n ye kojugu karamɔgɔ ye n jigi tugu ala k'i jigi tugu ami silamɛya ye nin de fɔ silamɛya ye jigitugu de silamɛya dabɔra an ka ɲɔgɔn jigitugu de kama ni ala ka jɛ ayi nin tɛ foyi ye ni kɔni ye diinɛ yɛrɛ taabolo de ye nin maa ma ni silamɛ ɲɔgɔn degunnen i b'a bɔ degun de kɔnɔ cogo bɛɛ i b'i se kɛ karamɔgɔ a bɛ diya n ye dɛ ala sɔnna ma an ka taa so kɔnɔ n k'aw nafolo ta ka d'i ma inshallah karamɔgɔ o diyara n ye koyi a diɲɛ nin de ye an ka ɲɔgɔn jigitugu dɔrɔn ni ne ye 6000 in bɛɛ di nin ma sisan a bɛ sɔn ka taa bɛɛ don ɔrɔbu la ka tila ka ko n ka samara san ka 6000 bɛɛ di jɔn ma ko bɛɛ don ɔrɔbu la kini de ye Saint Valentin ye awɔ kɛ donc n b'a fɛ ka 6000 in minɛ ta n bɛna di n diyaɲama de ma donc a b'a fɛ ka ɔrɔbu de san mais n'i ye wari in bɛɛ d'a ma a b'a bɛɛ don ɔrɔbu la ka tila ka ko n ka samara san tuguni karamɔgɔ bɛna 6000 min di e ma sisan e bɛna t'o de di diyaɲɛmɔgɔ ma karamɔgɔ n ko karamɔgɔ a ko in ɲɛ b'a la koba don dɛ la ilaha illallah sayyidina muhammad rasulullah allahu akbar ne ka 6000 di e ma e ka t'o di diyaɲɛmɔgɔ ma allahu akbar mais karamɔgɔ n ko ne bɛna juru de ta ne bɛna sara de o juru in sara don hali ni bɛ miliyari de d'a kan n t'a di karamɔgɔ a ye n t'a di o cogo di ne bɛ se cogo di k'an ka denbaya jɛ dumuni na ne yɛrɛ hakili la ko kunba de tun b'i kan i kɛlen k'a fɔ silamɛya ye ɲɔgɔn jigitugu n ko min jigitugu nka ne bɛna taa di diyaɲɛmɔgɔ de ma min bɛ ne ka so tɛ ne gɔnɲɛmɔgɔ ye o karamɔgɔ n ko ne ta in de tɛ sɔrɔ donc karamɔgɔ i t'a di ayi n t'a di n bɛ Saint Valentin yɛrɛ dɔn n t'a di sa karamɔgɔ tɛ nin na dɛ n t'a di i bɛ se ka taa ɲini mɔgɔ wɛrɛ fɛ i b'a sɔrɔ mɔgɔ min bolo k'a di diyaɲɛmɔgɔ ma i bɛ taa ɲini o fɛ
ne ta ye n balo ye a denmisɛnninw ta ɲɛnen don dɛ an bɛ ka jɔrɔ an balo la o a bɛ diya ye mɔgɔ ko la karamɔgɔ n'o don u t'a ɲɛɲini i bɛ se ka taa ɲɛɲini awɔ sɔrɔ karamɔgɔ ta in tɛ sɔrɔ dɛ la ilaha illallah sayyidina muhammadu an yɛrɛ bɛ k'an dala dumuni ɲini an tɛ k'o sɔrɔ n bɛna y'a fɔ n ko n b'i jigi tugu i bɛna i jɔ n ma ko n diya ye mɔgɔ n t'a di bi n t'a di sini n diya ye mɔgɔ n t'a di alahu akubaru bidenw la ilaha illallah sayyidina muhammadu rasulullah i jɔ n ka teliya ka taa wurudigɛyɔrɔ la